Malik Konate ini sɔgɔma. Aban sɔgɔma Isaka ba. Malik Konate aw kun y'a yira k'a fɔ k'aw bɛ ka labɛnw sabati an ka kumaɲɔgɔnya dɔ kɔnɔna la a ma mɛn ko yaasa ka se k'aw ka dusumagoya yira ka kɛɲɛ ni kurantigɛba in ye. Oui. Ayiwa an ye kibaruya sɔrɔ ko bi alamisadonya yɛrɛ don yalima a bɛna kɛ cogo di ani a bɛ kɛ min. A bɛna kɛ komi y'a fɔ cogo min na bi alamisadonya in na an bɛ fɛ ka bɔ ka se k'an ka nisɔngoya yira EDM na. O nisɔngoya in tɛ dɔwɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ kurantigɛ banbali min ɲɔɲalen an fɛ yan an bɛ don min na ko bi k'a ka se ka dabila. Cogo min na ka se ka taa an ka nisɔngoya yira u la k'a fɔ ko nin fɛn min filɛ nin ye u ka nin dabila k'a fɔ ka se ka kuran di maliyɛnw ma k'a fɔ maliyɛnw sɛgɛnna surtout fidèles in na. Donc an bɔkun y'o ye sɔgɔmada in na ka taga o da la ka to o dusumangoya yira. Ayiwa a yɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn. A bɛ kɛ EDM direction ba yɛrɛ da la direction min filɛ nin ye pɔnkɔrɔ yɛlɛyɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko pont des martyrs. Ni monument des martyrs bɛ a yɔrɔ la yen a kɛrɛfɛ ambassade de France fana bɛ yen. Donc a bɛ kɛ yen da la EDM da bɛ yen nɔ k'a gun pyramide de souvenir la. Donc an ka welewelekan ye min ye a bɛna sitting de kɛ. O sitting ye fɛn jumɛn ye o de ye k'a daminɛ 10 heures la ka taa bila 11 heures la. 11h30 ɲɔgɔn na heure kelen ni miniti 30 an bɛn'o de kɛ EDM da la. O heure kelen ni miniti 30 kɔnɔ fɛn o fɛn y'an ka dusumangoya ye ani kumakan mun b'an fɛ ka se k'a fɔ EDM baarakɛlaw yira a n'a direction a ɲɛmaaw ɲina ka se k'o kumakan ninnu fɔ. O heure kelen ni miniti 30 kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ taa i ka baaraw la. A kɛ kun ye mun ye cogo min na ka se k'a yir'u la kurantigɛ min filɛ nin ye a digilen don a n'a wa a kɛlen ka an dusu kasi an dusu kamilen don. Donc hukumu na sa an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bi 10 heures pile nɛgɛ kaɲɛ 10 an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ EDM direction da la cogo min na ka se ka nin yira. Parce que mɔgɔ wɛrɛ si tɛna nin ko in kɛ anw yɛrɛ place la. Ayiwa Malik ni nin suguyaw bɛ yen mɔgɔw bɛ siran k'a fɔ ko violence bɛ bɔ a kow la yalima aw ye fɛɛrɛw tigɛ o kama wa. Oui an ye fɛɛrɛw tigɛ o kama an ko k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ jamana min don n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ hakɛ dɔw de bɛ yen. Donc o hakɛ fɔlɔfɔlɔ dɔ ye jumɛn ko ni nin ko n'aw bɛ fɛ ka nin ko nasugu kɛ k'aw ka jamana ɲɛmaaw la kunnafoniya. K'a fɔ cogo min na u bɛ se ka maa bila ka se ka na aw lakana. Donc an ye jamana ɲɛmaaw la kunnafoniya k'a fɔ an bɛna nin kɛ an y'o sɛbɛn bila u fɛ yen nɔ. A filanan ye fɛn jumɛn ye an ka jamana sariyaso sunba yɛrɛ n'o ye constitution ye. O y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔden n'i ye fɛn ye jamana kɔnɔ mun ma bɛn i yɛrɛ mun ma bɛn i ma. I bɛ se ka bɔ sariya kɔnɔna na hakɛ kɔnɔna na ka se k'i ka nisɔngoya yira k'a sɔrɔ a ma kɛ yɔrɔ kari ye k'a sɔrɔ a ma kɛ yɔrɔ jeni ye. Donc o hakɛ dɔ de ye nin ye anw bɛna bɔ an tɛna taa yɔrɔ kari an tɛ taa mɔgɔ deni an tɛ taa mɔgɔ bali ka fɛn kɛ mais ka bɔ ka taa fɛn yira an ka nisɔngoya yira nisɔngoya min na an b'a fɔ k'a fɔ nin fɛn min filɛ nin a ma bɛn anw ma cogo min na ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ nin ma bɛn anw ma. Donc an y'o fɛɛrɛw de latigɛ k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna cogoya min na an bɛɛ lajɛlen k'o kɛ donc o hukumu na sini bɛɛ wililen don an ka nisɔngoya yira yɔrɔ tɛ kari mɔgɔ tɛ neni an tɛ yɔrɔ jeni an tɛ foyi kɛ an tɛ mɔgɔ bali ka fɛn kɛ k'an ka nisɔngoya yira heure kelen miniti 30 après an bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa an ka baarakɛdaw la. Ayiwa Malik an b'i fo. An bɛ aw yɛrɛ fo. Merci beaucoup. Merci bien. Oui, radio min bolo dalen no bi énergie di Mali soba dala Maliki Konate ale bɔra k'a da don o kunnafoniyaw la an bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin b'a to anw bɛ don don fɔli duman kɔnɔ ni o bɛ clip du jour ko fɔ an y'o de fɔ aw ɲɛna kunnafoniyaw kɛrɛfɛ an bɛ na ni fɔli dumanw fɛnɛ min b'a to aw bɛ se ka nisɔndiya fɛnɛ sɔrɔ ka fara kunnafoni kan sɔgɔmada in na fɛn ye Umar Konta ye ale de ka fɔli duman bɛ an bolo kɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Umar Konta ale ka fɔli duman tun ye nin ye sisan an bɛ don décryptage kɔnɔna la Isaka Sidibe ale ye kumaso la sɔrɔ i n'a fɔ bakurubaw la an ye an ka sɔgɔmada na décryptage babu fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ala ma hinɛna Tchad jamana kuntigi Maréchal Idriss Déby Itno tile 3 ale taɲalen kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn dɔ bɛ Idriss Déby ka fagaliko la mɔgɔw tɛ min kalama ko dibi dɔ bɛ a ko la o la an bɛ se ka jumɛn de dɔn nin ko in kan Isaka Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Kaba in sɔgɔma. Fanta Tobota an bɛ foli di ma ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma mana kɛ fɛn o fɛn. Kaba i bisimila. An bɛ segin ka don an ka babu kɔnɔna la tuguni ko kura bɛ kunnafoniya kura bɛ Idriss Déby ka fatuliko la tile 3 taɲalen kɔfɛ kaba an y'a mɛn k'a fɔ ko dɔ bɛ a ko la mun de bɛ Idriss Déby Itno ka fagaliko la an tɛ min kalama.
Fanta Tomota y'a fɔ cogo min kabi don min fatulen kɛra fo ka se bi ma barodala sigiw la Mali kelen tɛ farafinna walima diɲɛ bankun kan ale kuma de bɛ bɛɛ lajɛlen da fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ kɛ mɔgɔ caman fɛ dibi caman bɛ ko in na version officielle ye min ye kabi kunun an y'a fɔ an bɛ segin a kan tuguni version officielle ye min ye o ye k'a fɔ ko Idriss Déby a tun taara kɛlɛ daga la ka sɔrɔ kɛ banbanciya wale dɔ wulilen don a ka jamana kɔnɔ n'o olu bɔra Libya fan fɛ ka n'a fɛ yen nɔ a tun taara o kɛlɛ daga la o kisɛ y'a sɔrɔ a tanyara o senfɛ nka o kɛrɛfɛ Fanta Tomota kuma ka ca ko in dala kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ min ye farafinna kunnafoni gafe dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Jeune Afrique olu fana ye version wɛrɛ fɔ min ni nin version officielle in ka surun dɔɔni ka sɔrɔ kɛ Jeune Afrique mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko Idriss Déby tun bɛ kɛlɛ daga la k'a tun bɛ deuxième ligne na n'i ye kɛlɛ daga ta ka jate i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ daga bɛ tila fo sigiyɔrɔma 2 fo ka se 3 ɲɔgɔnna ma mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ taa fo ɲɛfɛ ani minnu bɛ na olu kɔfɛ ani minnu bɛ da olu kan donc k'a tun bɛ deuxième ligne na ko manœuvrage kɛra sababu ye u t'a dɔn ni a yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔ don walima ni rebelles ka bali don nka olu bolo kɔni a kɔni tanyana kɛlɛ daga la o ye Jeune Afrique mɔgɔw y'a ɲɛfɔ cogo min olu bɛ sinsɛnni ba avec beaucoup de précision olu b'o di min ni mɔgɔ caman sɔnna olu ta ma dɔɔni nka version wɛrɛ bɛ yen tuguni ni o ye farafinna kunnafonidila ba dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ baara kɛ RFI la arajow ni telew b'a yɛrɛ bolo Camerounais don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Alain Fouka Alain Fouka welela France 24 ka kunun Alain Fouka ko ale sigara kosɛbɛ ale kɔni kɛlen don ka sigaba don version min b'a jira k'a fɔ ko Idriss Déby yɛrɛ fagara kɛlɛ daga de la n'i ye Alain Fouka ɲininka Alain Fouka ko Idriss Déby fagara a ka palais de kɔnɔ bɛnbaliya dɔ senfɛ bɛnbaliya min ni o bɛ kalata ninnu hukumu kɔnɔ Idriss Déby cousin dɔ bɛ yen nɔ o tun ye candidat ye n'o ye premier ministre kɔrɔ ye o candidat in Idriss Déby ka mɔgɔw kɛra sababu ye k'o baba fo o bolila o boli senfɛ o kɛra sababu ye o somɔgɔ yɛrɛ ntanyana nka n'i y'o jateminɛ Idriss Déby kanumakɛ min don a kanumakɛ wɛrɛ bɛ Idriss Déby yɛrɛ ka aran na ni o ye a ka garde corps dɔ ye olu ka faamuyali la Alain Fouka ni mɔgɔ wɛrɛw ka faamuyali la o kanumakɛ min bɛ Idriss Déby yɛrɛ ka aran na o de ye mugu ci Idriss Déby la a yɛrɛ ka palais kɔnɔ nka ka se ka ko la cɛ ɲa ka se ka pression kɛ ko la donc u ye Idriss Déby masurunamɔgɔw ye a ta k'a kɛ k'a fɔ ko Idriss Déby fagara kɛlɛ daga la walasa ka se ka Mahamad Idriss Déby la na fanga la o ye Alain Fouka ka version ye ani mɔgɔ wɛrɛw version sabanan wɛrɛ bɛ yen nɔ o version sabanan o ye université professeur d'université dɔ bɛ Tchadikaw yɛrɛ fɛ yen min n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ Tchad télé yɛrɛ sanfɛ kunun nɛgɛ kaɲɛ 14 wagati ale fana y'i dama suɲɛ k'a fɔ ko siga foyi t'a la ko nazaraw de ye Idriss Déby faga ko wa ale ka kuma k'ale b'a sinsin ni min ye o ye Américains ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko kan Américains y'a jira k'a fɔ ko rebelle ninnu ka front na k'a fɔ ko tubabuw ka kɛlɛcɛw Faransikɛw ka kɛlɛcɛw bɛ olu cɛ la ale ka faamuyali la bi bi in na Idriss Déby kun sera hakɛ dɔ ma ou ani Faransi cɛ rapport ale de b'a décider min kan ka kɛ olu dun bolo ni Faranfin sera o hakɛ ma dɔrɔn tubabuw b'a ɲini k'i éliminer hali n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ den bɛ na u bɛ se ka mɔgɔ min manipuler wagati bɛɛ o de dɔ ka d'u ye donc o professeur d'université fana b'a ka thèse développer k'a ɲɛfɔ cogo bɛɛ la k'a fɔ ko tubabuw de ye hali rébellion ye tubabuw de y'a kolokolo ka rebelle nana wa rebelle ninnu olu ka faamuya la jalamugu bɛ tubabuw de la fɛnkɛw tɛ donc o professeur d'université fana y'a ka version fɔ cogoya jɛ donc o fana b'a ta fo k'a jɛya donc ninnu bɛɛ ye version ye kuma ka ca autour aujourd'hui kuma ka ca hali dɔw bɛ taa fo k'a imaginer k'a fɔ ko est-ce que Idriss Déby denw yɛrɛ de m'a faga nka mɔgɔ tɛ se k'i sɔnni basigi olu kan ninnu kɔni ye version minnu fɔra médiaw yɛrɛ sanfɛ version wɛrɛw minnu bɛ fɔ bɔlɔlɔw Facebook ni fɛnw kan an b'an méfier olu la mais minnu fɔra média officiel sanfɛ ni ye Jeune Afrique ta fɛ ɲɛna olu y'u ta sɛbɛn u ka sɛbɛnfura kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka version lajɛ i bɛ taa hali Google sanfɛ i bɛ Jeune Afrique don la mort d'Idriss Déby i b'a sɔrɔ yen nɔ Alain Fouka ta France 24 sanfɛ o fɔra k'a jɛya mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a tigɛ a bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ min ye Tchad ni universitaire ye o fana ta mɔgɔw kɛlen don k'a tigɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'u version lamɛn a version bɛɛ lajɛlen bɛ u jɛlen don u bɛɛ y'a jɛya wa u b'u taw fɔ ni argument
Kaba Idriss Déby ka saya a kuma cayalen no ako kuma cayalen no kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni histoire ɲɔ yɛrɛ bolo est-ce que ni tɛna na kɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana ani fɛnɛ Tchad kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ yalima an bɛna to sécurité kɔnɔna la avec eux wa? O de ye anw yɛrɛ jɔrɔla ko n'i y'a ye an b'an da don kuma in na ka sababu kɛ Fanta Tɔmɔta dɔ b'i sigilen to a ka salonba kɔnɔ a muso kɛrɛfɛ sisan k'a fɔ ko hali ni Tchad sɔrɔdasiw taara k'a tɛ foyi kɛ an na tiɲɛ tɛ. A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn an bɛ yɔrɔ min na komi bi diɲɛ ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de an bɛ yɔrɔ min na komi sisan sincèrement on a besoin an magoba bɛ Tchad kɛlɛcɛw la parce que kungo taga don tɛ wuluden lamɔdon ye dɔw b'a fɔ k'an k'an jɔ an yɛrɛ k'an jɔ an cɛya jɔyɔrɔ la terroriste kɛlɛ tɛ o kɛlɛ nasuguya ye n'an jɔyɔrɔ sera an cɛya jɔyɔrɔ la don min na terroriste kɛlɛ in na an b'an jɔ an cɛya jɔyɔrɔ la mais an bɛ don min na komi bi an mago bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'an dɛmɛ terroriste kɛlɛ in na parce que kɛlɛ nasuguya kura de don an tɛ min dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'an dɛmɛ a la a bɛɛ nafa ka bon o de la an jamana ɲɛmɔgɔw wo mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ko kalama o b'a dɔn k'a fɔ ko Idriss Déby tali a bɛna kɛ gɛlɛya ye anw ma a bɛna kɛ gɛlɛya ye kun fila la n'i y'a dɔɔni fɔ a la kun est-ce que Idriss Déby tali min filɛ nin ye anarchie bɛna installer Tchad wa basigibaliya bɛna installer Tchad wa i b'a fɔ ko basigibaliya installer la Libi cogo min k'a kɛ Khalifa Haftar b'a ta fan cɛdɔn in b'a ta fan mɔgɔ wɛrɛw b'u ta fan tubabuw kɛlen don ka t'u dabiri pétrole la olu bɛ k'o sama ka taa o mago foyi t'a la ni ko o ko kɛra a bɛ bɛn n'o kɛra i n'a fɔ rebelles bɔra Libi kelen in na ka don anw kan cogo min terroristes bɔra Libi ka don anw kan cogo min ni Tchad fɛnɛ kɛra ten tɔ Boko Haram dun bɛ Tchad ka daga la a bɛ wagati jan bɔ GSIM bɛ Tchad ka da la a bɛ wagati jan bɔ GSIM ye terroriste jɛkulu belebeleba min ni a ɲɛ minɛbagaw bɛ fo Arabie Saoudite ni fɛnw na olu dun bɛ Tchad ka da la ni olu donna Tchad an si cɛncɛn ka jamana si tɛ lafiya sɔrɔ bilen a ma nɔgɔn o y'a jɔrɔna ko ba fɔlɔ ye siga t'o la a jɔrɔna ko ba filanan ye jumɛn ye mɔgɔ minnu bɛ na fanga la hali ni fanga stabilisera est-ce que olu bɛ na Tchad kɛlɛcɛw to anw bolo i b'a fɔ ko Idriss Déby an tin tun bɛ Idriss Déby la ka se hakɛ min ma ka kɛlɛcɛw bila an ka bolo kan u k'an dɛmɛ ɲininkali tɔ min b'o yɔrɔ la o fana bɛ an jɔrɔ donc ni ɲininkali fila alors que bi cɛncɛn ka tiɲɛ na anw mago bɛ Tchad sɔrɔdasiw la ka tɛmɛ hali n'i y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw kun ka taa Bangladeshiw ni fɛn wɛrɛw olu ka taa Tchad sɔrɔdasiw ka to yan nɔ o ka di anw ye bi anw dɛmɛbaga belebeleba ye Tchad sɔrɔdasiw ye ni bisibasa donna Tchad a tɛ anw arranger hali dɔɔni o de kama ni i ye réflexion kɛ kuma dɔ la n'i ye Tchad ka jamana problème interne ta k'u jateminɛ anw b'a fɔ ko min ka d'an ye bi vraiment stabilité ka na Tchad basigi ka na yen nɔ o de b'an arranger an bɛ dugawu doni kɛ ala ka na ni basigi ye jamanakuntigi min fatulen filɛ an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma kaba kumakuncɛ kuma dugawu don kɔfɛ an bɛ a fɔ halisa an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɔra kan ka bɔ yan sɔgɔmada in na ka taa k'a sɔrɔ kɛ Idriss Déby a ka su koɲɛw kan ka kɛ sini kunnafoni min bɛ ka fara kan o ye n'i ye Tchad sariya sɛbɛn ta ka jateminɛ Fanta Tɔmɔta Tchad sariya sunba b'a jira a cɛtigɛ 81 na kɔnɔ ko ni jamanakuntigi tɛ yen nɔ wagati kunkurunin kɔnɔ ko vice président b'a nɔ labila ko nka ko n'a tɛ yen nɔ wagati jan kɔnɔ walima a tanyana ko assemblée président b'a nɔ labila nka kunnafoni jɛlen don assemblée président Tchad assemblée président o ye bataki bɔ k'a fɔ officiellement ko jamana basigibaliya bɛ cogo min bi k'ale tɛ se baara min ni o bɛ yen bi k'ale tɛ se k'a baara kɛ k'u k'a to sɔrɔdasi jɛkulu minnu n'olu ye fanga ta ko k'a to olu sɔrɔdasi jɛkulu ka tɛmɛ ni baara ye donc polémique min b'o niveau la n hakili la o polémique kan ka ban o yɔrɔ la assemblée président ko jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ bi rebelles b'an ka da la Boko Haram b'an ka da la GSIM b'an ka da la ko k'a to sɔrɔdasiw k'a baara kɛ donc polémique tɛ o ko la ça veut dire que an ka laɲiniw ye min ye olu bɛ ka sabati ni Idriss Déby denkɛ hali n'o y'a sɔrɔ sariya sɔsɔ don dɛ n'an m'a fɔ Idriss Déby ka na fanga la Idriss Déby denkɛ Mohamed Idriss Déby itno ka na fanga la sariya sɔsɔ dɔ bi sariya sɔsɔ don sini nka bi lahalaya bɛ cogo min ale walima sɔrɔdasi wɛrɛ n'olu ma na nin ko la n'i ye civil fɛn fɛn bila Tchad kunna bi a baara bɛ gɛlɛya a ma nɔgɔn hali dɔɔni o la an bɛ dugawu don kɛ sini sukonya bɛna kɛ jamanakuntigi 11 ɲɔgɔn na dɔn
Francis président Emmanuel Macron ani an ka jamana ɲɛma bandew olu bɛɛ bɛ a kɛnɛ kan wa mɔgɔ caman kan ka ye ko in na ka sɔrɔ kɛ Idriss Déby ye cɛba de siga fosi t'a la cɛba dɔ ta de da Ala ka lahara sɔn sumaya ye kaba folikan labanw folikan an bɛ foli bila ka taa an karamɔgɔba Ustaz Ali Ayidara karamɔgɔba don an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn jɛmukan in ka d'a ye kosɛbɛ k'a bɛ an lajɛ diɲɛ don o don sɔgɔma an bɛ foli di ka taa Fode Kɔnɛ min n'a baarakɛɲɔgɔn n'u ye dɛmɛba don groupe Renouveau mɔgɔw ma sunkalo in n'a ka sukaroba di an ma an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn o baara la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Amadou Kuyate yan fo Segu Aba an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn kanubagaw bɛɛ lajɛlen ABC n'a ka denbaya fo ATT Bugu la an bɛ u fo provocateur Ela Jime Kante k'a fana tɛ Facebook kan tile filanin na u kɛlen don k'a bloquer k'a sɔrɔ k'a bɛ to ka dɔ fɔ mɔgɔ ma ne denkɛ tɛ ban kɛlɛkɛla la Ala ka tile yɛrɛ caya amina yarabi kaba k'i yɛrɛ fo i ka ɲinini walawalali la an ka musokɔrɔba ale bɛ Sirakɔrɔ Cité la Aja Fatumata Lali Kuyate an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma Abiba Elebo an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma ni wagati in na an bɛ an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Madame Sali Tanti Jaba ale bɛ Banangabugu la Okobara Gindo an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di a ma ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an se kɛra kunnafoni min ye bi alamisa doya in na ka di aw ma Renouveau Matin kɔnɔna la o bɛ tali kɛ na nɛgɛ kanɲɛ 9 Adel Samake ale bɛna dugu kunkanko kɛnɛ sigi a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban ni Ala ma basi foyi kɛ sini juma 8h pile wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Renouveau Matin wɛrɛ kɛnɛ kan Ala ka tile yɛrɛ maa k'i nɛ yɛlɛma ko caman